filɛbaga jamaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ko aw bisimila. An ka bi bakurubaw filɛ. Mali faamaw ye sɛbɛya sɔrɔ Sofara n'o ye Moti kɔnɔna ye terrorisme kɛlɛli la n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛna an da don rumeur la min bɛ ka circuler fana. O kɔfɛ an bɛna se Burkina Faso jamana ma o ni Europe ni ɲɔgɔn cɛ la. O kɔfɛ an bɛna se Ukraine jamana ma ani Madagascar jamana an bɛna an da don olu ka kibaruya la. C'est Fatoumata Traoré du Corolla TV. Aujourd'hui, nous mettons en lumière une entreprise sérieuse, dynamique et engagée au service de la population, qui est Global Jari Service. La rapidité, la confiance, la qualité sont devenus essentiels. Global Jari Service se distingue par son professionnalisme et son savoir-faire. L'entreprise accompagne ses clients avec efficacité, respect et responsabilité afin de répondre à leurs besoins dans les meilleures conditions. Choisir Global Jari Service, c'est de choisir la qualité du service, la confiance, la rapidité et la satisfaction. L'entreprise reste disponible et attentive pour toutes vos demandes. Vous cherchez un service fiable et professionnel, alors n'hésitez plus. Faites confiance à Jari Service. Jari Service, votre partenaire de confiance. Jari Service, votre partenaire de joie. N'hésitez plus. Contactez-nous ou bien suivez. La force armée malienne n'o ye an ka faamaw ye u ye annonce kɛ terrorisme ka base dɔ cili ko la Moti région kɔnɔ. O opération in kɛra sababu ye ka combattant terroriste caman neutraliser ani k'u ka matériel logistique caman tiɲɛ. Burkina jamana ni Europe kun ye parlement dɔ kɛ nka o kɔfɛ o kuma ma kɛ autorité de Ouagadougoukaw fɛ la ko ye. Donc Burkina jamana y'a ka désapprobation exprimée yalasa ka se k'o ko bɔ a ma tun. Burkina Faso jamana ye stratégie dɔ adapté yasa ka se ka intelligence artificielle sigi san 5 nata kɔnɔna na. O bɛna de kɛ sababu ye ka an ka direli ani yiriwali kɛ wa usage de l'IA la n'an b'a fɔ o ma ko intelligence artificielle. U ka jamana na u ka bac examen o sɛbɛnni daminɛra mardi in na. Ukraine jamana kan ressortissant africain minnu bɛ yen nɔ n'olu recrutera ni fausse promesse d'emploi ye i k'a dɔn jɔyɔrɔba b'u ka ko la yanni u da ka don kɛlɛ min bɛ sen na. Madagascar jamana kɔnɔ i k'a dɔn transporteurs ka grève bɛ ka kɛ sababu ye ka perturbation fanga bonya déplacement ko la wa capitale yɛrɛ kɔnɔna na n'o ye Antananarivo ye. Transporteurs bɛ ka u ka amani révision réclamer transport règle dɔw kɔnɔna na. I k'a dɔn usagers caman de touchera ni situation in na. Décision dɔw tali bɛ sen na hali bi population fɛ ani transporteurs fɛ surtout mɔgɔ caman de ma se ka taga baarayɔrɔ la kalankɛlaw fana ma se ka taa kalanyɔrɔ la ni gɛlɛya in kɔnɔna na. Tile filanin in na Orange mɔgɔw ani Boycott mɔgɔw karilen bɛ ɲɔgɔn na ka sababuya kɛ ko volume ka ɲi ani volume man ɲi. I k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ Orange mɔgɔw ye influenceurs dɔw ni artistes dɔw wele. Olu welelen olu ko volume ka ɲi nka Boycott mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko volume man ɲi nɔ. U ko le 11 ko kibaruya jɔnjɔn bɛ sɔrɔ n'a kɛra cogoya min na an bɛna na o lase aw ma. Nin kun ye kunnafoniya ye k'a lase aw ma halisa a y'aw sɔgɔlen to Corolla TV la yasa aw kana se ka pan kunnafoniya kunna aw ni ce.